tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ni jamukan bɛ di aw ma sibiri o sibiri. A ka jɛmukan kura Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. Surafana t'o dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw aw salamu alaikum a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka sibiri jamukan an b'a fɔ o kɛnɛ sigilen ye nɛgɛ ɲɛ 17 Tanago sira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ an yɛrɛ fɛ Washington DC Ameriki jamana kɔnɔ VOA soba kɔnɔna la ka foli ni tanuni kɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka fɔ nin ye aw ka an b'a fɔ jamukan kɛnɛ sigilen ye min bɛ sigi sibiri o sibiri VOA soba kɔnɔ Mohamed Ture fɛ bi aw ni Mariam Traoré de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw ka baroda la walasa an ka se ka kuma jamana kɔnɔ lahalaya dɔ kan min kelen don ka maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan u kamanala Mali kɔnɔ i n'a fɔ Mali kɔ kan hakililajigila an b'a fɔ bi ye an b'a fɔ tako 460 ye ka bɔ studio 10 kɔnɔna la bi décembre kalo tile 2 san 2022 yan'an ka tɛmɛ ni babu jɛmukan ye k'an da don a la ka walawalali kɛ aw ye kɛnɛ ɲama an b'a fɔ sekaw ka cɛjan ye k'a k'u fifa ni fɔli duman dɔɔni ye an bɛ sɔrɔ ka segin ka na aw ma a y'aw labɛn bi ta tɛna kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ. Cette chanson, elle est pour toi, Marie Munkuru. Zach Prod. Aya foi negame, dia ona ma foi, mi kadika wolo baka numbo. Aya foi negaye ne manyogo ye. Mama ikari ne wolo ba ikari. T'es ma best, t'es ma queen, t'es ma chérie. Ayiwa an balimaw a ye aw bisimila kokura an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan bi baro an bɛna sigi hakilisigi kɔnɔna la lahalaya dɔ kan min kɛlen don ka tɔɲɔ lase maliden caman ba de ma an bɛ don minɛ komi bi n'o ye furuso kɔnɔ gɛlɛyaw ye min bɛ ta cɛlakaw fɛ ka ɲɛsin musolakaw ma a dɔw bɛ kɛ sababu ye ka degun lase u ka ɲɛnamaya ma min bɛ ta kɛ fiɲɛ bilali ye u la fo ka se u ka don laban ma wa muso caman wɛrɛw de fana bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen tanyana minnu tun bɛ se ka kisi ka sabu kɛ cɛw ka dangarili ye keleya de don wa awa bɛnbaliya min don
an bena an da se a dɔɔni ma bi ka a lase baw a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ ka ban nka an kɔni ka jateminɛw la ni tile fila labanw na an y'a ye k'a fɔ baro sigi caamanba de kɛra Mali kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ min bɛ tali kɛ musow olu bɛ ɲangata min sɔrɔ furuso kɔnɔ n'a bɛ wele nansarakan na ko violence faite aux femmes wa min kɛra sababu ye ka denmisɛnnin fitinin caaman de kɛ fala ye baw u mansa musomanw taɲana ka sabu kɛ cɛw ka karogɛlɛya wale u bɛ min ta ka ɲɛsin musow ma bamanw ko ten ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta cogo de b'a la wa fɛnɛ ko ji gansan tɛ se ka kumu mun de bɛ se ka kɛ furuso kɔnɔ cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se i denw ba dɔ de balimamuso don i bolo seli ma o ma fo ka taa se a nin bɔli ma a dɔ bɛ musow la komi a dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ cɛw la o kama bi an bɛ se ka baara ni hakili falen-falen jumanw kɛ jamana kɔnɔna la anw ka baro sigi a kun dɔ y'o ye an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan an kɛlen don ni waati in na k'an ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛɛ lajɛlen ye nansaraw ka kan na an b'a fɔ min ma ko 001 202 619 02 70 an yɛrɛ ka bamanankan na an ko fu kelen 20 26 19 fu 2 ani 70 aw minnu bɛ yen k'aw b'a fɛ k'aw da don an ka jɛmukan na aw bɛ se ka an sɔrɔ nɛgɛjuru kan nin waati in na sisadani in na kuma an bɛ tɛmɛ n'o ye k'o lase aw ma ka tɛmɛ ni barosigi ye ni tile fila laban ninnu na an ka kunnafoni sɛnsɛnna dɔ ka wulikajɔ senfɛ sera maaw ma minnu ye kasara sɔrɔ nin taabolo ninnu na jamana kɔnɔna la u seereya damadɔ b'an bolo an ka jɛ aw ni ne an k'o lamɛn an ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru sira labila u ye a nana sɔrɔ ne ka dumuni ma mɔ o y'a sɔrɔ denmisɛnninw man kɛnɛ ne bolo a ye ne minɛ ka ne bugɔ fo ka ne jogi n taara kuma ɲɛfɔ n somɔgɔw ɲɛna bɛɛ y'i ta fɔ a ɲɛna o sa in na a ye donna n ye so kɔnɔ a ye datugu n da la k'an bugɔ n kirinna a kulela ka jama wele a yɛrɛ fɛ ko n sara olu taara ne lajɛ ka taa ni ne dɔkitɔriso la ani ka tila k'a fɔ ne somɔgɔw ɲɛna olu ye fanga tigilamɔgɔw wele olu nana minɛ k'a datugu ne kun ye n kɔrɔmuso ka kɔɲɔ wuluni ni mariage tɛmɛnen kɔfɛ u kun ka di mɛ kana kalo damadamanin kɛ kɔrɔmuso cɛ a komansera ka fali parce que a kun bɛ na kuma caman su kolenba ni ne kɔrɔmuso kun y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ kuma a fɛ a kun b'a bugɔ a kun bɛ fɛn bɛɛ da ne kɔrɔmuso kan fo ka na kɛ ne kɔrɔmuso ye den kelen sɔrɔ o bɛɛ la a kun bɛ ni juguya ni gɛlɛnkow k'a la wa ni san yɛrɛ kun bɛ na a kun b'a bila kɛnɛ ma san ji kɔrɔ kuma dɔw la yɛrɛ a kun bɛ ne n'a fila b'an bugɔ a bɛ ne kɔrɔmuso fara kogo kunna ne kun mana fɔ kuma o kuma ko ne bɛ taa fɔ so ba a kun tɛ sɔn ne ka taa fɔ so an tor'o de la ja a lajɔlen kun don den filanan la fo ka na kɛ nin don in na ani cɛ de bilala ɲɔgɔn na cɛ ye ala minɛ k'a ta k'a fara duguma fo ka joli bɔn k'a la an ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ye tile damadamani kɛ ko a kun bɛ k'a fɔ k'a bɛ ka nɔgɔya o wagati ne la dɔrɔn u y'an wele k'a fɔ an ɲɛna k'a banna vraiment ni jamana ɲɛmɔgɔw sera ka fu siri nin ko in dan na a bɛ diya n ye dɛ parce que mɔgɔ camanba de bɛ nin situation in na ne kalime de don ne tɛrɛmuso den de don o nana minɛ de parce que olu yɛrɛ cɛw o ka ca o falenba de don ni kelen ta tilala dɔ bɛ ta fana bɛ ba daminɛ tuguni a wulila waati min na yɛrɛ hali a tɛ se ka taama donc mɔgɔw mun y'a ye fana olu bolila dugu jɛra mɔgɔw bɛ ka segin o y'a sɔrɔ banbagatigi ninnu taara o y'a sɔrɔ a banna furu kɔni gɛlɛya o bɛ n kan kosɛbɛ parce que n cɛ bɛ ka n bugɔ kuma dɔ a bɛ n gɛn ka bɔ kɛnɛma n maloyalen don an dun bɛ duba de kɔnɔ kuma dɔ a bɛ n ka minɛnw ta ka fili kɛnɛma kuma dɔ n bɛ gɛrɛ mɔgɔ dɔw la ka si olu fɛ yen don dɔ la fana a ye dumuni n'a minɛn ta ka n bon fo ka n ɲɛ funu ne tɔgɔ Amaja Tarawele mɔgɔ min bɛ nin kɔnɔsɔgɔ nin kɛ a caman gansanama tɛ quoi mɔgɔ min b'a muso bugɔ fo ka taa se bolokariw senkariw ma se ka kɛ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ a tigilamɔgɔ kan quoi sinon mɔgɔninfin tɛ se ka i mɔgɔ ɲɔgɔn bugɔ fo ka taa bɔnna nin na ko fɛn t'e kɔnɔ o tɛ se ka kɛ ayiwa an balimaw aw bɔra sisan ka seereya damadɔw lamɛn musow i n'a fɔ cɛ minnu bɛɛ lajɛlen y'u ka hakilinaw di aw dɔw yɛrɛ ye degun sɔrɔ ka sabu kɛ ni karogɛlɛya wale banbali min bɛ ka ta kabiri lawale la ka se bi ma ka ɲɛsin an balimamusow ma n'i ye jateminɛ kɛ diɲɛ fɛn foyi tɛ taa muso kɔ bawo n'i y'a mɛn ko du muso de don n'i ko sigida muso don n'i ko jamana muso don foyi tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ musolakaw t'a la bawo muso de ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ source fɔlɔ ye ni an bɛ se k'a fɔ ɲɛnamaya bɛ tɛmɛ muso de fɛ o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye nka kana kɛ filenin galama mana ci ɲɔgɔn na ayiwa muso de bɛ minɛ i bolo so kɔnɔ k'a kɛ komi dununba sigiɲɔgɔnw sigilen don u ɲɛ b'a la ayiwa fɛn min ye somɔgɔw ye hali ni muso wulila ka s'a dɔw ma u b'a gɛn k'a lasegin ka taa ko furu don k'a bɛ bɛn jateminɛliw y'a jira k'a fɔ fɔlɔ u ni bi tɛ kelen ye waatiw yɛlɛmana taabolow yɛlɛmana awa ko minnu tun tɛ kɛ maaw fɛ kunun o de bɛ kɛ bi
bɛɛ d'a kan bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ mun de bɛ se ka kɛ nin karo gɛlɛya wale banbali min bɛ ka ta ka ɲɛsin an balimamusow ma Mali kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ dan bɛ se ka sigi a la cogo min na fɛɛrɛ jumɛnw kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wulikajɔ jumɛnw kan ka kɛ sigida mɔgɔw fɛnɛ fɛ n'aw ye fɛn ye aw bɛ se ka kunnafoni di cogo di an ka baro sigilen bɛ nin de kan bi an bɛ taa Kayikaw fɛ yen nin waati in na bawo Kayi muso masa dɔ min cɛsirilen don musow ka hakɛko la kosɛbɛ ale ye Kayi bulonba ɲɛmɔgɔ ye n'o ye madame Ɲangandu Jɛnɛba Lɔbɔ Tarawele ye ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na n b'a dɔn k'a fɔ u ye barosigi ni kuma caman kɛ nin taabolo ninnu kan u ka marabolo kɔnɔ n'a tulo b'an na an b'a fɔ a ye kan n'u la k'a ka bisimila kuma b'a bolo saha somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si tɛ ayiwa bisimila saha n bɛ VOA Afrique n b'a auditeur bɛɛ fo la a n'a auditrice a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo kuma ma nɔgɔ nka n fana hakilinata ye mun ye n b'o o ɲɛfɔ nin ko in kan madame Kɛtu aw da sera nin kuma mun ma bi aw da sera ko ba ma aw da sera kuma belebele ba ma bi thème ka giri tout récemment on m'a mère n'a cara un mois et quelques jours cɛ dɔ ani muso in tɛ bɛn tuma bɛɛ ani muso in bɛ ɲɔgɔn na ni muso in taara f'u ka so i y'a fɔ cogoya min na u b'a fɔ furu don a muɲu ta y'i sigi nin don in cɛ in ni muso in bilara ɲɔgɔn na muso in bɔra ka taga butiginin na ka taga crédit san k'a bɛ kuma in ɲɛfɔ a parents ye parce que a y'a sɔrɔ su kora a ye crédit san a bɔra jaga cɛ y'i buga ɲɛ dibinin na butiginin ni so cɛ bese da diyalen bese kura da diyalen de bɛ cɛ in bolo wallahi ni ye ko da muso in kan hara tɛ se ka ɲɛfɔ yɔrɔ n'i bɛ mɔgɔ gosi a tigi t'a a bolo kɛ tan wa a tɛ bolo in kɔrɔta k'a b'i sɛgɛn n'a ye wa a ye muso bolo fila bɛɛ kutum bese la muso bolo fila bɛɛ a y'a bɛɛ kutum bese la muso sin kelen a y'a kutum bese la ka tila tuguni bese taara bɛn ni muso woro ni a sɛsi fanfɛla fana ye k'o tigɛ a bɛɛ diresi belebeleba ne yɛrɛ ye yɔrɔ min mun na madame Buhari Bintu Funɛ n y'a video caman n y'a ye yɔrɔ min ma dɔrɔn n y'a caman avec les larmes aux yeux. Madame Ɲangandu o kɛra Bamakɔ in de wa a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra Bamakɔ in de Bamakɔ ne yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ ye ko in kɛra Bamakɔ de a video circulé la bɛɛ y'a ye vraiment muso sɛgɛnnen dɔ furu kɔnɔ bi dɛ ale Bamakɔ kɛlɛ in na tuguni muso kɔnɔma falen jumeau la o fana cɛ de y'a bugɔ fo k'a faga ka tila k'a ta ka taga fili morgue la kana fɔ a parents ye ko e farigan y'a minɛ k'a banna k'ale taara a bila morgue la u taara morgue lajɛ Gabriel Touré la u taara sɔrɔ fan bɛɛ tigɛlen don vraiment nin cas de violence ninnu anw kɔni fɛ Kayi yan a man ca i n'a fɔ nin cogoya a man ca anw fɛ Kayi yan i n'a fɔ nin cogoya mun yɛrɛ bɛ kɛ yan nɔ dɔɔni o ye cɛ minnu bɛ bin mineurs kan o cas de la ka kɛ yan o fana ye forme de violence de ye mineurs ninnu ka yɔrɔ olu yɛrɛ ma furu yɛrɛ olu tɛ furu ko dɔn o cas ninnu kɔni bɛ se ka kɛ yan parfois bon hari n'i y'o ye très généralement i ye cɛ mun interviewé n'a kumana olu ye drogués de drogués ninnu mana u fa dɔrɔn u bɛ fɛn dɔw kɛ u bɛ bin mineurs ninnu kan mais n bɛ fɛ ka bɔ sujet kɔnɔ dɔɔni ɲangata mun ye an sɔrɔ Mali kɔnɔ n'a bɔra ni kɔrɔyanfan ye an ka kɔrɔnfɛ jangata in ni ni rebelle ninnu nana ka na kɔrɔn fɛ ka muso kɛ fɛn modèle bɛɛ ye ka i bɛ bin ni modèle fɛn fɛn dɔn i bɛ bin ka ni modèle fɛn fɛn dɔn a ma dogo ɲɛmɔgɔ la
u ya an musow lajaba ka an musow lebu o doni bi kɛ setane bɛ Mali kɔnɔ sanga ni waati ni m'a mɛn ko dɔ taara a yɛrɛ fili i yen fɛ i n'a mɛn ko dɔ y'a muso faga i n'a mɛn ko famille dɔ yɛrɛ kɔnɔ ko bandi dɔw donna ka famille bɛɛ lajɛlen faga j'ai dit ça aussi cɛ n'a muso n'a den k'u bɛɛ lajɛlen faga f'u tolila sokɔnɔna na cas de violence ka ca Mali kɔnɔ dɛ o y'a fɔ cogoya min na an ka mɔgɔw an ka autorités vraiment u ka wuli k'u jɔ na an muso nka e yɛrɛ bolo u ka wuli k'u jɔ u kan ka mun de kɛ tigitigi la mun sariya gɛlɛn de kan ka ta jamana kɔnɔ nin waati in na sisadani in na wa fɛn fɛn ye kari gɛlɛya ye fɛn fɛn ye ni juguya walew ye muso yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ka baga mɔgɔ ma k'a ye ten a ye cogo ma i ja walima ka taa baga ma i b'a bolo fɛn dɔ nɔfɛ k'a ni karaba parce que o caman de bɛ kɛ Mali kɔnɔ wa o caman de bɛ musolakaw sɔrɔ mun de kan ka kɛ autorité kan ka mun kɛ autorité kan ka mun kɛ cependant an ka constitution kumana dɛ an ka constitution kumana ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ di ma an bɛɛ lajɛlen ka hakɛ dira ma mɔgɔ kana bi mɔgɔ kan hali jɔnya wale ninnu constitution kumana bɛɛ kan o tuma na o de loi bɛ appliquer mɔgɔ man ka bi mɔgɔ kan k'a gosi k'a faga k'i muso don musoya fana mun ya an sɛgɛn bi fɔlɔfɔlɔ furu danbe tun ye fɔlɔfɔlɔ furu ye cɛ bɛ muso bonya muso bɛ cɛ bonya tribunal la taga t'a la commissariat taga t'a la bangebaga fila bɛ lu kɔnɔna na cɛ fa n'a ba bɛ yen nɔ u bɛ furu ɲɔgɔn ma u b'u labɛn dugutigi sow bɛ yen nɔ olu kun bɛ furu dilan ni kuma taara se dugutigi so la a bɛ dilan k'a sɔrɔ tribunal la t'a la fosi t'a la nka bi bi na violence yɛrɛ de bɛ Mali kɔnɔ bi ça il faut le reconnaître violence de bɛ yen nɔ extrême curiosité bɛ Mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma depuis ni rébellion in donna Mali kɔnɔ setane mu jiginna an kan si tɛ hinɛ si la ayiwa madame de bɛ yen nɔ tout le monde est cruel ayiwa madame ɲagandu an bɛ hakɛto ɲini fɛ ka to nɛgɛ kan an balima dɔ fana bɛ nɛgɛjuru la nin waati in na an bɛ kuma di a ma n'o ye Apu Chantal Bɛnkali ye ale fana bɛ nɛgɛ kan n'a tulo b'an na an b'a fɔ a ye kan n'u la kuma b'a bolo an n'u la aw tulo bɛ na an tulo b'i la i n'u la nse somɔgɔw bɛɛ hɛrɛ dɔrɔn somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ so la an b'a dɔn bi ta kɔni jijalen don ko di a jijalen don kosɛbɛ yɛrɛ de bi baro jijalen don kosɛbɛ yɛrɛ de a fa jalen don nka kuma min don a kan ka fɔ fana a n'a fɔ wagati fana de don sisan de fana y'a fɔ wagati ye donc an b'aw fo aw ka o baara in na parce que ni joli kɛra ni fura ma ɲinɛ a la a ka gɛlɛ a bɛ kɛnɛya cogoya min na o ka gɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ de mais n'i ye violence in ta ne yɛrɛ hakilina na n'i y'a ta k'a lajɛ bɔba caman ye an ka lamɔ de ne fɛ lamɔ de an kan ka segin lamɔ de ma kosɛbɛ lamɔ tiɲɛna k'a da kun jumɛn na furu ye cɛ ani muso de muso de ye cɛ bange muso de bɛ muso in fana bange olu fila bɛ na furu ɲɔgɔn ma ni nana violence ko kɛ o la lamɔ de don tant que an ma segin o ma jamana bɛ se ka luwaw bɛɛ bila o luwa camanba de bɛ en faveur de la femme o caman bɛ yen mais mun b'a to o si tɛ se ka bato lamɔ de tiɲɛna parce que fɔlɔ fɔlɔ ni furu tun kɛra a tun ma kɛ dɔrɔn ko e ni ne dɔrɔn o tun ye du ni du de kabila ni kabila dugu ni dugu nka bi bi in na an ye o tabiya ninnu bɛɛ de bila an ka lamɔbaliya bolo mais ni n ko lamɔ fana o ye an musolakaw fana ka baara de don parce que ni dencɛ b'i bolo depuis a fitininama a kan ka dege a kan ka ko dɔw de ye i tagabolo la min b'a to don dɔ la n'a fana ye waliden dɔ ta k'o k'a muso ye a furu ɲɔgɔn ye a kan k'o bonya cogoya min na bonya kan ka se o ma cogoya mais bi bi in na an bangebagaw yɛrɛ anw kɛcogo yɛrɛ b'a to
denw yɛrɛ bɛ sira dɔ ta den ye den ye n'a sigira a bɛ masa de lajɛ de i bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a bɛɛ de jateminɛ o mana kɔrɔbaya n'o ye qu'est-ce que on va attendre de cet enfant? J'ai l'habitude de dire on ne peut donner qu'à la société. Il bɛ fɛn di société ma fɛn min dira i yɛrɛ ma. Ayiwa mais nka a fo mi ka kuma latigɛ bolongoni turulen don yɔrɔnin dɔ kan Mali kɔnɔ bi i n'a fɔ a bɛ ka kɛ diɲɛ fan caman b'a ye jaw ni bɔlɔlɔsiraw kan cogo min na o ye furakisɛnin ye ni a yɛrɛ b'a tɔgɔ dɔn n'o ye drogue ye wa furajuguw de ɲɔ ɲalen don Mali kɔnɔ bi min bɛ ta mɔgɔw fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen cɛw b'a ta i n'a fɔ hali musow yɛrɛ b'a ta awa dɔw fana y'a yira k'a fɔ tiɲɛni min bɛ ka kɛ violence banbali min bɛ ka kɛ n'o ye karogɛlɛya ni ninjuguya ninnu ye a bɛ sɔrɔ cɛ an balimakɛ ninnu caman ka furakisɛninw tali fɛ waati gɛlɛya de b'u don a la wa awa nafoloko gɛlɛya n'u bɛ ka sɔrɔ min ɲini u tɛ k'o sɔrɔ de b'u don a la wa nege yɛrɛ de don n'u b'a ta wa n'u kɔni y'a ta a bɛ caman bɔ u hakili kan maa min dun n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ waatinin kɔnɔ o tigi bɛ se ka ko bɛɛ kɛ o yɔrɔnin na mun bɛ se ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye min bɛ se ka fɔ o la tentɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔw fana k'u jɔ a jɔyɔrɔ la n'i kɛra dutigi ye f'i ka jɔ a jɔyɔrɔ la du kɔnɔna na fɛn bɛ fɛn na min man ka don i ka du kɔnɔ n'i y'a bila a ka don i ka du kɔnɔ a b'a tiɲɛ hali n'i ye lamɔ ko ɲuman di cogo o cogo i ka dudenw ma n'a donna a b'a tiɲɛ fɛɛrɛ de kan ka ɲini jamana mɔgɔw fɛ pour que drogue ninnu ni furakisɛ kuntan fɛn fɛn bɛ don jamana in kɔnɔna na a ka jɔ mais o problème fana ye min ye tentɔn corruption fana de b'o ko la parce que i mana kɛ sisan nɔ dɔrɔn k'i bila k'i b'o o lutti fana kɛ dɔw fana ka sɔrɔta bɛ o la olu fana ko k'olu t'u ka sɔrɔta bila diɲɛlatigɛ la a bɛ na tuguni lamɔ in de la o ni e b'a fɛ e ka nata o bɛ kɛ taa kɛ dɔ ka makosa ye e lamɔna e ka mɔgɔ tɔw makosa wa n'i yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka sɔrɔ fɛn min na i bɛ ka baara kɛ baara ɲuman tɛ a bɛ ka gɛlɛya lase i adamaden ɲɔgɔn ma a bɛ ka tiɲɛni don mɔgɔ caman ma o sɔrɔ mana kɛ cogo cogo nafolo mana kɛ cogo cogo i kan k'o ye k'o to yen nɔ tari di mais o corruption fana donnen bɛ o ko la yen nɔ donc n bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ vraiment u kɛlen bɛ ka baara min daminɛ corruption ko in na u ka nin bɛɛ dɔn a la a bɛ don da o da fɛ jamana in kɔnɔna na u k'a da ninnu bɛɛ datugu parce que a bɛ tiɲɛni min donna an ma bi na ne bɛ muso dɔw ta ye tentɔ an bɛ k'a fɔ ko violence bɛ muso kan a bɛ cɛw fana kan parce que y'a fɔ sisan nɔ muso dɔw fana bɛ yen nɔ olu b'a ta n'olu fana y'a ta sisan nɔ dɔrɔn violence bɛ kɛ jɔn de kan a bɛ kɛ cɛ fana de kan donc a bɛ cɛ kunda cogoya min na a bɛ muso kunda ten mɔgɔ min kan ka nin bali dɔrɔn ko ninnu bali o ye jamana ɲɛmɔgɔ de f'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la dutigi kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la n'i t'a fɛ tiɲɛni ka don i ka du kɔnɔna na k'i ka dudenw ɲagasi parce que an ye jamana wɛrɛw taw ye dɛ an ye jamana wɛrɛw taw ye olu taw ka jugu yɛrɛ dɛ Amérique ta ninnu yɛrɛ fana ka jugu an b'a caman ye a jaw caman ye n'a fɔra ko an ka dugu plus de 60% olu bɛ ye jeunes ye olu bɛ ka na murukuti ni fɛn in bolo tentɔ ɲɛtaga bɛ se ka fɔ ɲɛtaga bɛ se ka fɔ ni furu ma sigi yɔrɔ ɲɛtaga kɔni tɛ se ka fɔ o la parce que furu de bɛ sigi pour que denw ka sɔrɔ jamana ɲɛtagaw ka se ka sabati n'a fɔra ko bi na tentɔ i mana taa tribunal la taux de divorce fɛn tɛ bɔ a la don o don dɔ de bɛ fara a kan ka taa wa nin fɛn in bɛɛ de bɛ fara a la kan de ɲɛmɔgɔ nɔ b'a la n'olu ye drogue ta in sira ninnu olu sera ka drogue sira ninnu bali o bɛ caman ba de bɔ a la lamɔ fana b'a la kɛnɛmala mana tiɲɛ cogo o cogo i jija i ka hakilina ɲuman don i ta la a ka wuli ni o ye n'a wulila n'o ye a ka ca ala fɛ a mana bɔ kɛnɛmala la ka kɛnɛmala sɔrɔ kɛnɛmala man ɲi a b'a tɛmɛ yɔrɔ ni a boli yɔrɔ a na se ka den na se k'o dɔn a yɛrɛ ye ka taga n'a a yɛrɛ ye donc o kɔni voilà o de tun ye ne hakilina kɔni an ka foli b'i ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na ka da tulo kan hali bi ka fɔ aw bɛ ka VOA Banbara kan an b'a fɔ jɛmukan na mais min y'a ta ko 460 ye ka kɛ studio 10 kɔnɔna la Mariam Tarawele ale bɛ ka jɛmukan lase aw ma an bɛ na an yɛrɛ fɛ Ameriki yan New York kaw fɛ yen Abu Draman Tarawele ale ye maliden min sigilen don yan
hakilina b'a fɛnɛ bolo ka ɲɛsin nin gɛlɛya in ma bawo a tɛ Mali dɔrɔn kɔnɔ dɛ hali maliyɛn minnu sigilen bɛ yan farafinna den minnu bɛ yan gɛlɛya kelen min bɛ kɛ sababu ye ka nin tɔɔrɔ lase musow ma ani ɲankata furuso kɔnɔ muso camanba de sigilen b'o kan États-Unis ni Faransi an bɛ don min na komi bi a tɛ se ka ɲɛfɔ fɔyɔrɔ t'a la Abdramane ni tulo b'an i n'u la arrête lena bisimila sa ma foli bɛ ye ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ni kɔlɔlɔ ni Mariam fura min b'a la o y'a ye de tubabuw bɛ min fɔ ko il faut que les sanctions soient à la hauteur des crimes c'est-à-dire que i bɛ kojugu min bɛ kɛ dɛ ɲangili min bɛ ko o kan fo ɲangili ka kɛ kojugu ka se kojugu niveau ma walima ka tɛmɛ a kan voilà walima ka tɛmɛ a kan yɛrɛ i y'a faamuya parce que n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka kojugu kɛ ka dɔ bɛ ne mana kɛ sa dɔ wɛrɛ bɛ na k'a ɲɔgɔn ou bien ka juguya n'a ye parce que min y'a kɛ ɲangili min dara ne kan o de ma wasali kɛ quoi ne yɛrɛ ma dɔn mɔgɔninfin i bɛ se ka hali i cɛ ɲɔgɔn c'est à dire kuma tɛ surtout muso a mana fɔ cogo o cogo k'an bɛɛ ye kelen égalité muso toujours a ye muso da ka a kɛ ani cɛ tɛ se ka kɛ kelen parce que anw de fanga b'anw na ka tɛmɛ muso kan tout ça e bɛ se ka taa waliden ta cogo di ka a bɔgɔli de gansan kɛ fo ka maramafɛn dɔ ta k'a mandini vraiment olu mɔgɔ sugu yɛrɛ société la o man ka mara o parce que musalaka de kan ka bɔ kuma la quoi tant que o de ma kɛ ani bon u ye furakisɛ ko ni fɛn min fɔ nin ye hali anw yɛrɛ fɛ hali yan nɔ Amérique a bɛ yan mɔgɔw de ka dahirimɛ b'a la o b'a a bɛ fɔ k'u b'a ɲangi cogo cogo hali n'i ka sokɔnɔna ladamu cogo cogo la a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn voilà mais problème ye min ye surtout k'u jɔ jɔyɔrɔ la ni min ye kojugu kɛ cɛ min ye muso bolo fila tigɛ nin ye ne y'a danna Mariam ne b'a minɛ ka bolo fila n'a sen fila de tigɛ i b'o de kɛ o musalaka de bɛ parce que an b'a la n'an wulila de an ye silamɛ jama ye il faut k'an ka yafa ɲɔgɔn ma mais n ko n'an sara an bɛ seli nata min kan k'a fɔra ko Ala bɛ t'an bɛɛ juger de siga t'a la o de fɔra i ka ɲuman n'i ka juguman de bɛ lajɛ ka sɔrɔ ka i don arijinɛ jahanama kɔnɔ bon Ala dun y'o sɛbɛn de pari buna hadamaden ma a ma fɔ k'an k'an sigi fo ka taa se saya ma ko an yɛrɛ dama ka bɛnkan dɔw sigi ɲɔgɔn kan yan nɔ ni min y'u bɔ o bɔ a sira fɛ olu ka ɲangi ka da o yɔrɔ kan ayiwa i ka kuma latigɛ tɛ n'i ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ta k'a lajɛ ani n'i ye Magan yɛrɛ sariya ta k'a lajɛ awa ɲangili sugu dɔ bɛ yen nɔ n'i ye tɔɲɔ lase mɔgɔ ma ani min ka kan an b'a ye jaw la yan juma o juma ni juma seliw banna ma caman de bɛ yen u b'u minɛ ka taa n'u ye ka taa Ala ka kiri boli kan ko silamɛya y'a fɔ o bɛ kɛ Magan jamanaw kan an dun bɔyɔrɔ jamana n'o ye Mali ye y'a yira k'a fɔ ko 100 o 100 mɔgɔ 98 ɲɔgɔn walima 96 4 olu ye silamɛw ye mais mun kosɔn karo gɛlɛya ni nin gɛlɛya wale maaw ni kun gɛlɛyalen don ka se cogoya dɔ ma a yɛrɛ tɛ se ka ɲɛfɔ mun de bɛ se ka kɛ maliden hinɛ min tun ni maliyɛn dɔɔnin don n'o ye segin bɛ se ka k'o ma cogo min n'o tɛ a ko ɲɛ gɛlɛyalen don bi dɛ a gɛlɛyalen don fo ka taa fɔ ladamu muso dɔ y'a fɔ ladamu f'an k'a daminɛ kabini duw kɔnɔ ka se an ka tabiya kɔrɔw de ma ka mɔgɔw ladamu ka hakili ɲuman don u la kabini u fitinin i tɛ se ka mɔgɔ ladamu sira dɔ fɛ bajanbilaya la ten tɔ n'o si kɔrɔbayara k'a fɔ ko e bɛna ye ka o tagabolo yɛlɛma f'an k'a lajɛ an tun bɛ cogo min na fɔlɔ duw bɛ cogo bonya min bɛ yen duw ni ɲɔgɔn cɛ sinankunya ni fɛnw mɔgɔ bonya an k'o de don denmisɛnninw na ka yɛlɛ bon i ye min fɔ nin ye silamɛ sira n'i ye dan ne yɛrɛ ma sariya min bɛ fɔ dɛ silamɛ sira in dɛ muso nin kɔlɔlɔ nin yɔrɔ la k'an ka appliquer nin de la k'an ka appliquer nin na n'i ye mɔgɔ sen tigɛ i sen ka tigɛ n'i ye mɔgɔ bolo tigɛ parce que kalogɛlɛya dɔw bɛ yen o t'i n'a fɔ ni ne bɛ siɲɛ ta la hali ni maramafɛn b'an fila bɛɛ bolo ne ye jogin cogo la o bien o tɛ ka mɛ mɔgɔnfin ye a sigilen maramafɛn bɛ e de bolo e fanga ka bon n'a fanga ye e ka n'o gosili gansan tɛ mɛ k'a fari tigɛ fo ka a se a fagali ma donc e m'an ka mara jamana kɔnɔ e m'an ka mara buna adamadenw cɛ la parce que hali bagan ka fusa ni diyara n ye Abu Dramane ka bɔ New York an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na an bɛ kuma di Lasine Fɔnba ma Lasine Fɔnba ale fana bɛ nɛgɛ kan n'a tulo b'an na anula madam Fɔnba bisimila awa an cɛ kɔrɔ baasi tɛ yen n b'a fo an bɛ Ala tanu aba bon n bɛ n da don a ka jamukan in na bon madam ne yɛrɛ ja in lajɛ don min na n dɔgɔla ni kasira quoi
kasi la ɲɛji la yɛrɛ yɛrɛ de fo ka taa dɔn parce que ne tɛ se ka a faamuya i mɔgɔlisiɲɔgɔn i bɛ nin kirimu sugu k'a la cogoya min na c'est à dire i ka to jamana kelen kɔnɔna na i bɛ balo quoi sanko i furu ɲɔgɔn n ko i furu ɲɔgɔn yɛrɛ i muso yɛrɛ a ka bɔ hakili ma faga mais ne bɛ mun ɲini dɔrɔn c'est à dire que autorité k'u jɔ jɔyɔrɔ la donc mara yɛrɛ fana ka segin so quoi mara ka segin so ye jumɛn ye an ka lamɔ sisan nɔ lamɔ ninnu cɛnnen don fo ka dama tɛmɛ masi ta fɔ masi ma bilen kana nin kɛ mun ka di min ye bɛɛ b'o kɛ quoi bon ne bolo ti mara ɲuman ye quoi bon ni min fana bɛ faga ne fana dabala ba nin ko in fana na n'a y'a jateminɛ an ka mali yɛrɛ kɔnɔna na nɔ sisan n'i y'a jateminɛ fo 95% o de ye musulman ye mais bon toujours k'a ye k'a fɔ ko nin kirimu sugu ninnu fana bɛ kɛ fo ti bɔ a la kɔ de bɛ ne faga quoi awa e yɛrɛ bolo sisan yan'an ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma bawo n'i ye maa o maa ɲininka bɛɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la awa nka yan'an ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ko in n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ kɛ du dɔw de kɔnɔ a bɛ kɛ sigida dɔw de la a bɛ kɛ marabolo dɔw de kɔnɔ yan'a ka se jamana ma wa mun de kan ka kɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko furuɲɔgɔnma fila kumamisɛnnin cayalen don bɛnbaliya ni gosili cayalen don siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba o bɛ e ka sigida la i kɛrɛfɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ ka u lasa muso ma e yɛrɛ kan ka mun de kɛ ni kuma dir'i ma voilà ola sisan an kan ka sigi ka fɔ de boloda olu ni ɲɔgɔn cɛ ni u tɛ ɲɔgɔn faamuya la ka ban donc c'est à dire que muso in ka taa so quoi awa waati dɔw la n'a taara so somɔgɔw b'a gɛn ka segin an b'o fɛnɛ dɔn o ye mali laada ye n'a fɔra ko cɛ ni muso tɛ bɛn kuda ye a tɛ ban somɔgɔw olu kɛlen bɛ k'a ko kɛ waati dɔw la i n'a fɔ furu la tɔbɔtɔli don nka du dɔw kɔnɔ a bɛ i b'a fɔ ko dagabɔnda la e place tɛ so kɔnɔ yan bilen taa dɔrɔn e ka taa a bɛ bɛn awa ni dun ye jateminɛli kɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ ten waati dɔw la dɛ mun de kan ka kɛ jɔn famille côté fila bɛɛ i b'a fɔ buranakaw ani muso fasolamɔgɔw walasa nin ko in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min n'o tɛ muso caman ni bɔnɛna sa dɛ olu kan k'u sigi ka ko in ɲini ɲumanjɔlen na sisan mun bɛ ka kɛ mais mun yɛrɛ de don a kun ye jumɛn yɛrɛ de problème bɛ jɔn de la jɔn de ta ye tiɲɛ jɔn de ta tɛ tiɲɛ ye sigili kan ka kɛ ka ɲini k'a faamuya kosɛbɛ a n'a sɔrɔ an den jo t'a la fewu mun an den an kan ka mun fɔ a ye an b'o fɔ a ye n'a sɔrɔ cɛ fana jo t'a la fana cɛlakaw fana mun kan ka fɔ u den fana b'u fɔ u den u k'a to ten mais ni den a na kɛ cɛ yɛrɛ tɛ muso in fɛ fewu vraiment furu ka bɔ quoi a ka fisa a ni ka bana parce que ale y'a tigɛlen min kɛ nin ye mɔgɔ tɛna se ka furu a tɛna se ka fɛn ɲɛ a yɛrɛ ɲɛnamaya la a ka adamadenya don galama na ni diyara ye fɔnba an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na ayiwa ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an b'a da aw tulo kan ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 12 tɛmɛna an ka kumaso kɔnɔ ni sanga 30 ani sanga kungurunin ye wa fɛn min ye sɛgɛnnafiɲɛ fɔli duman ye an b'o lamɛn sanganin kɔnɔ an bɛ segin ka na aw ma an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan
rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sharif Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fem se ka je lafiya bi ani ka lafiya nga du kono na nga sigi dawla bendu mana nga la je ka nyon tigamne ka ya fanyo ma fem no temena ka ala wele fem no mena ala ko here di amma ani an ko bere jelema fem bi jendla bi bendu ala ka ben sabati ala ka mbebla sraj manka ala kra boya kama solde ala rasul. Ka segin kana aw ma an ka kumaso kɔnɔ an b'a lase k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 12 tɛna gosira ni sanga 35 ye aw bɛ an b'a fɔ jɛmukan ta ko 4 ani 60 kɛnɛ kan min bɛ kala se Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 10 kɔnɔ hali bi an bɛ tɛmɛ ni baro ye nin waati in na an bɛna kuma di Aziz Jara ma ka bɔ Segukaw fɛ yen ale fana bɛ nɛgɛ kan n'a tulo b'an na Aziz Jara bisimila Jarakɛ i n'u la ayiwa kuma b'i bolo kuma n ye kuma faamuya min ye a ka violence ye bamananw ko sani ka jigi bi yɔrɔ la i bɛ jigi ta yɔrɔ de la quoi parce que diɲɛ ko ko n'a daminɛ man ɲɛ laban t'a la quoi siga t'o la f'a ka se ka n'a bɛ hadamaden furuɲɔgɔnma fila f'a ka furuɲɔgɔn dɔn cɛ ni muso o tɛmɛnen bannen ko fo bangebaaw ka kɛ yen nɔ ka a dogo ma fana parce que ni muso furula ni cɛ furula denmisɛnninw de don u tɛ bɛrɛ dɔn donc f'u ka accompagner fo ka se niveau dɔ la pour que u bɛ se ka hakili sɔrɔ cogo min na ɔ mais ni furu kɛra a ye ɲɔgɔn ye bolo kɔnɔ a ye ɲɔgɔn ta donc a yɛrɛ ɲɛna k'a bɛ ko bɛɛ dɔn a bilalen bɛ n'a yɛrɛ ye min ka d'a ye a b'o kɛ min man d'a ye a b'o kɛ bon donc ni fɛn bɔr'o la o tɛ bali mɔgɔ la o. Fo ka éducation de mun mana ɲɛ fo an ka sigi kɔrɔlen de ma ka maa sigi a kɔrɔlen ma donc bangebaaw ka furudenw accompagner k'u bilasira den tɛ kɔrɔbaya fa ni ba ka ladili ma hali ni si jara i b'a sɔrɔ i fa ni ba u t'i ye dɔwɛrɛ la den kɔ koyi mais ni aw ma sɔn ma bon a fɔ aw bɛ n'a yɛrɛ ye en même temps i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen u bɛ dɔrɔgu ta u bɛ dɔrɔgu bon sisan o bɛ mɔgɔ se yɔrɔ la ka sɔrɔ i yɛrɛ ma se ni yɔrɔ min ye o. O ye tiɲɛ ye. non san ka taa fɔ ko an bɛ taa fɔ ko fanga ka jɔ fanga a ma se fanga ni kanu de don quoi donc n'a ye ɲɔgɔn ta n'a ye gɛlɛya bɛ yen nɔ a bɛ se minnu y'a don dɛ o sɛbɛnniw de ma o de bɛ se k'a fɔ k'a ban. Ayiwa nka Aziz waati dɔw la ni gɛlɛya nana nin cogo la ko musow b'a fɛ ka bɔ i b'a ye muso yɛrɛ somɔgɔw o ka ca Mali kɔnɔ kosɛbɛ an ka jateminɛliw y'o sɔrɔ k'a dɔn u b'a fɔ waati bɛɛ den kelen sɔrɔla ka ban ou bien den fila sɔrɔla ka ban e ka taa i sigi ba yɛrɛ b'a f'i ye k'ale y'a muɲu waatiw dun tɛ kelen ye yɔrɔ o min y'o ye o ye faamuyabaliya de ye o parce que anw fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw y'a furusa kɛ comme ne sɔrɔ c'est la fin du monde alors que au contraire yɔrɔ dɔw la furusa ye kɛra de ye cɛ ni muso ma o i ni cɛ de bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ ni bonya bɛ ɲɔgɔn cɛ a bɛ e ka fanfɛ nin b'a ka fanfɛ a bɛ c'est-à-dire que hadamaden bɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o ni den bɛ yen nɔ den bɛ a bɛ labɔ ka ɲɛ ɔ mais o de b'a dɔ ka dɔ ni boli. kuma filɛ dɛ. furusa tɛ bon a ka jugu dɛ mais yɔrɔ dɔ la nin ka violence sugu la furusa de ɲɔgɔn tɛ ani ta dɔrɔn problème t'a la e bi ka nin bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ ani min bɛ bɛn e fana muso sɔrɔ min bɛ bɛn i ni min bɛ bɛn o dɔrɔn de don. ayiwa o diyara n ye i Jara an ka foli b'i ye. Amin ya rabi amin ala ka dugawu minɛ sisan an bɛ segin ka taa Kayi an bɛ segin ka kuma di madame Ɲagandu Jɛnɛba Lɔbɔ Tarawele ma awɔ ale ye Kayi Bulonba musow ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye. ɲininkali kelen bɛ n fɛ ka di i ma o de ye k'a fɔ aw ka baaraw kɔnɔ kulu la ye aw kelen don ka wuli ka dugawu sabati wa don natɔw la walima aw delila ka kɛ walasa ka se ka dutigiw wele walima ka foyer kɔnɔ cɛw ni musow wele ka lasigi ka bilasirali kalansiraw k'u kunna ni waliya jugu minnu bɛ jamana kɔnɔ kisi bɛ se ka kɛ a ma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka mara kɔnɔ. Alhamdulillah rabbil alamin. Mariam ɲininkali diyara n ye. Le 5 décembre, ni ala ni kira sɔnna ma wele dalen don
kayikaw ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ conseil de cercle a salle de conférence belebeleba kɔnɔ kuma wɛrɛ tɛ yen nɔ nin kuma in de bɛ yen jangata wale mun dalen bɛ musow kan bi le 5 tout près ni ala ni kira sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen bɛ taga ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'an bɛnna mun kan an b'a kɛ recommandation ye k'a sɛbɛn k'a bila ka taa an n'an ka directrice de la promotion de la femme an y'o décidelen bɛ Kayi yan n'o yɛrɛ fana bɔra il y a un centre ici centre dɔ b'an bolo Kayi yan uniquement pour ça ni jangatanjugu sera muso minnu ma mɔgɔ dɔw bɛ Kayi yan nɔ a centre in filɛ nin ye Kayi hôpital kɔnɔ u y'a yɔrɔnin yɛrɛ isolé u tɛ sɔn hari mɔgɔ yɛrɛ ka se yen nɔ pour que minnu bɛ tugu kunkow fɔ mɔgɔw kan'u ye k'a fɔ n ye karisa ye yen fɛ n ye karisa ye yen fɛ o b'an bolo Kayi yan donc nin fɛn anw Kayikaw anw nin b'a ko kan parce que muso ye fɛn belebeleba de ye ala sariya yɛrɛ kɔnɔ i ka kuma kɔnɔ i ko Mali kɔnɔ 94% de musulmans ala sariya kɔnɔ n'i bɛ muso bugɔ k'i k'a bugɔ n'i ka banfula ye n'i bɛ muso bugɔ k'i k'a bugɔ i bɛ jalamugu mun meleke i kun na k'i ka muso bugɔ ni o ye ni muso yɛrɛ tɛ bugɔ la n'o ye bilen fo n pan de bɛ taa la muso kama vraiment trop c'est trop on en a assez ni ala ni kira sɔnna ma anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka salle de conférence belebeleba in kɔnɔ ni ala sɔnna ma n'an bɛnna ma an b'a kɛ recommandation ye an b'a sɛbɛn k'a kɛ gafe ye k'a ci ka taa an ka autoritéw ma muso fana ye mɔgɔ de ye i yɛrɛ ɲuman na muso de bɛ cɛ wolo ale de bɛ muso wolo ale de ye président wolo ale de ye fɛn bɛɛ lajɛlen wolo mais muso kɛra fu palati ye bi muso bɛ bugɔ ni fɛn bɛɛ ye bi ka da mun kan ko furu n'an bɛnna kan o de don aw y'a fɔ cogoya min na éducation de tiɲɛna de part et d'autre cɛ ma mara muso ma mara n'i y'o marabali fila ta k'a di ɲɔgɔn ma mun bɛ bɔ yen ni catastrophe tɛ an filɛ de kɔnɔ bi ani ɲɛ mun fɔ ni gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ curiosité de bɛ Mali kɔnɔ tout le monde est cruel curiosité de bɛ Mali kɔnɔ bi o yɔrɔ in dɛ Mariam o jateminɛ dɛ sinon maliyɛn hinɛ ni makari de tun bɛ Mali kɔnɔ wallahi maliyɛn tun bɛ hinɛ an bɛ makari n'an ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ yɔrɔ la bamanankan n'i y'a fɔ kaban dɔrɔn a banna an bɛ kɛ balimama ye o yɔrɔnin bɛɛ la an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye nka bi Mali kɔnɔ nin ye mun ye Mali kɔnɔ kabiri ni rébellion in nana ne yɛrɛ n y'a remarqué de je le répète encore kabiri ni rébellion donna Mali kɔnɔ wallahi Mariam o de ye maliyɛn kɛ ninfin ye bi parce que hari ka dan yɛrɛ hari ka dan hadamaden i bɛ tigi yɛrɛ nin bɔ i yɛrɛ nin muso min taara a yɛrɛ fili 3e pont na a n'a den 3 a don ne sira ka kasi i y'i yɛrɛ faga i n'i cɛ kɛlɛ la o bɛ bɛn tiɲɛ ma denw ye mun kɛ qu'est-ce que les enfants ont fait rien du tout i y'i yɛrɛ faga k'i n'i cɛ ma bɛn o bɛnna tiɲɛ ma mais i den 3 k'u bɛɛ ta k'u bɛɛ fili ji kɔnɔ ka e n'i den bɛɛ faga ça c'est trop vraiment hari n filɛ nin ye sisan yɔrɔ min j'ai des larmes a makari ka bon an ɲinɛ ka bon denmisɛnw ye mun kɛ furu cogoya tiɲɛna dɛ nin 2023 il y a eu 2000 divorces imagine-toi 2000 divorces o de kɛra Mali la ɲina furu 2,000 o de sara furu la wulila furu sa kama furu bɛ kɛ don min a ka di dɛ n'i y'a sara a ma ɲa de a ma ɲa de je m'arrête là ala ka hakili ɲuman d'an denw ma amina ya rabi ami ala ka hakili ɲuman d'an denw ma an na segin ka na i ma don nataw la ayiwa aw ka lajɛrɛ kɔfɛ min mana bɔ a kɔnɔ ne b'a ɲini Mariam ne b'a ɲini an bangebagaw fana fɛ an ka an sinsin an denw ka so kɔnɔ kosɛbɛ an k'an sinsin an denw kan minnu ye muso furu o minnu ma muso furu o il faut les éduquer furu ye mun ye u tɛ furu dɔn furu ni kanu ye kelen ye furu ni kanu tɛ kelen ye o donc an b'an sinsin an denw de kan
den bɔra yɔrɔ min na ni den nana yɔrɔ min na an bɛɛ lajɛlen de b'an fanga fara ɲɔgɔn kan pour que ka se k'a ɲa n'a yɛrɛ ɲɛ b'a la ça ne va pas divorce ka kɛ purement et simplement o ka fisa ni saya ye o a ka fisa n'o ye o ka fisa ni saya ye saya in fana caman muso de bɛ faga muso man teri k'a cɛ faga cɛ de ka teri ka muso faga ayiwa ni diyara an ye madame Ɲagandu an ka foli b'i ye an b'i fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na ala ka jisuma k'a ko la bamanan ko ten ko yekuɲuman o tɛ halaki sa a kuɲɛ kɔni gɛlɛyalen don an bɛ kuma di Mamadu Jakite ma ale fana bɛ nɛgɛ kan a tulo b'an na ni waati in na kuma b'a bolo Mamadu Jakite n'a tulo b'an na an b'a fɔ a ye kan la n'ale ma labɛn Maimuna Gajigo madame Maimuna Gajigo n'ale tulo b'an na an bɛ kuma d'a ma allo oui i n'u la somɔgɔw bɛ di hɛrɛ dɔrɔn ayiwa bisimila n bɛ ka débat lamɛn vraiment nin ko in yɛrɛ bɛ mɔgɔ dabari ban kosɛbɛ n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo n bɛ aw yɛrɛ fo aw ka fasoden ɲumanya la ne ba bɔra ka kuma bɛɛ fɔ n'o ye tanti Jɛnɛba Lɔbɔ ye fo Kayi n'ale kuma na a ka gɛlɛn mɔgɔ ka kuma kuma dɔ la mɔgɔ b'i sigi ka i yɛrɛ ɲininka est-ce que an bɛ Mali min tɔgɔ mɛn ani Mali min ka histoire bɛ fɔ an ye ani Mali min bɛ yen sisan nɔ est-ce que Mali kelen don parce que i kun b'a ye fɔlɔ ka a ye k'a fɔ ko muso bɛ cɛ bugɔ ka taa se fo ka taa dan tɛmɛ a nin na wallahi tun bɛ se ka san 5 kɛ an si ma kɔrɔbaya dɛ j'ai pas 40 ans mais ne kɔni ye n ka jeunesse kɛ ka taa se fo nin san laban in na 2007 2008 2009 kana o nin wagati in de la i b'a ye nin 2020 ni 2018 kɔnɔna in yɛrɛ de la nin cayara kosɛbɛ ne yɛrɛ kɛ nin bolo tanti Jɛnɛba Lɔbɔ y'a bɛɛ fɔ ala ye furu da ye furusa da et puis kanu min ne mɔgɔ tubabu b'a fɔ ten tɔ ko entre l'amour et la haine il y a qu'un seul pas ni mɔgɔ n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ kojugu ani ni juguya nana a man jan ɲɔgɔn na donc ni aw ye furu siri n'aw ni ye ɲɔgɔn bila de grâce divorce ka kɛ aw ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na cɛ ka taa muso wɛrɛ ta muso ka taa cɛ wɛrɛ ta a ka fisa kuma bɛɛ k'an balimamusow bɔnɛ u ni na k'u faga cogo cɛjuguw la u bɛ taa k'u denw to kuma dɔw la muso dɔw yɛrɛ b'a fɔ baro daw kɔnɔna la ko est-ce que sisan nɔ ni mɔgɔ yɛrɛ ni furukɛ bɛ dalen n'i tora k'i kunkɔrɔta k'a filɛ ka i bɛ image minnu ye ani i bɛ kuma ko minnu ye est-ce que a tɛ mɔgɔ yɛrɛ siran furu ɲɛ a bɛ mɔgɔ dabari ban donc an b'a ɲini an balimakɛw fɛ ni ye muso furu ni bɛnbaliya bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a dɔn i t'a tigi fɛ kana dan siri a nin na kana bugɔ ka bugɔli cɛjugu k'a la kana bolo tigɛ kana sen tigɛ kana ɲɛ tigɛ hali ni den t'aw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ ka furu ale fana bɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ incompatibilité bɛ se ka k'i ni cɛ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o b'a fɔ k'i tɛ se ka mara mais dɔ wɛrɛ bɛ t'i furu o b'a fɔ k'i ɲɔgɔn muso tɛ diɲɛ kɔnɔ donc ni mun ma bɛn a la u ka furu dabila siɲɛ kelen u ka bɛɛ ka t'i ka taayɔrɔ la bɛɛ mɔgɔ fana bɛ i yɛrɛ ɲininka furu min yɛrɛ bɛ siri Mali kɔnɔ san kɔnɔ furu min bɛ sa o ka ca ni furu sirita ye. ayiwa nka Maimuna Gajigo ne yɛrɛ ye ko dɔ jateminɛ Mali kɔnɔ ma jamana wɛrɛ fɔ dɛ Mali kɔnɔ n b'a dɔn kɔɲɔ kɔni bɛ kɛ k'a diya ka u yɛrɛ ɲuman ko mariage mondial nafolo min yɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ furu musakaw la furu labɛnw na salon robe de mariée salibaw bɛ ta ka décoration baw kɛ aw yɛrɛ aw cilen b'aw ka bazɛnw na ye ka sanu daw disi la girin bɛ fan bɛɛ kalo 3 kalo 4 ka n'o se kɛlɛ ma cɛ ni muso ɲɛ tɛ se ka da ɲɔgɔn kan fo ka taa se ni tiɲɛ ma walima ka taa se furusa ma awɔ a fɔ société yɛrɛ kɔnɔna la dɔɔnin tɛ denmansaw la dɔ ka bɔ nin kɔɲɔ girinba in ni nin koba ninnu na wa ne tun bɛ fɛ ka o yɛrɛ de fɔ o yɛrɛ de ye cause de divorce ye parce que u bɛ apparence de kɛ min t'i bolo parce que e tɛ se ka taa 60 don furumuso la a ka kɔɲɔ la ka 1,000,000 juru ta ou bien ka 1,000,000 ta banque la ka muso ka furu kɛ ka na ni muso ye so kɔnɔ k'i t'a dabolo sɔrɔ ka d'a ma donc i vrai n'i bɛ muso fɛ i k'i vrai face yira a la k'a fɔ karisa ne b'i fɛ mais ni de bɛ n bolo et puis an b'a ɲini an balakaw fana fɛ denmuso bɛ minnu bolo dencɛw bɛ minnu bolo u ka furu ko nɔgɔya
et puis an ka jɛya ɲɔgɔn ye quoi n'i ye min ye quoi i b'o fɔ muso ɲɛna ko ne ye nin de ye ni muso min sɔnni la salam lagafiya ni muso min ma sɔn i la i bɛ dɔ sɔrɔ min y'i catégorie ye min bɛ sɔn i la mais ni e taara ka t'i yɛrɛ kɛ fɛn ye i tɛ min ye ni muso nana mariage kɔnɔna la aw ka furu tɛ bɛn o n'i ye cause de divorce ninnu caman jateminɛ minnu bɛ taa tribunal la n'i y'a cause de divorce jateminɛ i bɛ 2 fo 3 dɔrɔn de y'a la fɔlɔ ye mun ye ni mun ma taa ko n cɛ défaut d'entretien n cɛ tɛ jɔ ni n ka dépense ye n cɛ tɛ fini san mais muso mɔgɔ tɛ se k'anw ka fini ko ninnu sɔrɔ o a ka gɛlɛn dɛ aw ka nin uniforme ko in ne n'i ka bɔ i ka ja irisi mètre 3 t'i ka ɔrɔbu bɔ irisi mètre 5 imagine 50 000 francs wallahi kuma dɔw la cɛw hinɛ bɛ ne minɛ kuma dɔ la ne yɛrɛ b'a jateminɛ quoi ne b'a fɔ quoi n tɛ m'a fɔ ni den kɛra dencɛw yɛrɛ ye kuma dɔ la Mali kɔnɔ i tɛ sunɔgɔ quoi tellement i bɛ musow ye u bɛ tarakaseri mun da cɛw kan u bɛ nimatɔrɔ mun da cɛw kan Mali kɔnɔ n'i bɔra cɛw tɛ sunɔgɔ u bɛ diɲɛ latigɛ k'o bɛɛ kɛ u bɛ sɛgɛnw kɛ u bɛ ɲaniw kɛ u bɛ namaraw kɛ u bɛ yuruguyuruguw kɛ ka n'o ta k'o di muso ma tuguni k'o muso fana tɛ tila k'e sago kɛ a ma nɔgɔn quoi a ka gɛlɛn dɛ an bɛɛ de ka part de responsabilité de bila a ka gɛlɛn fo k'o yɔrɔnin fɔ n'i ye nin sen ka s'a sen yɛrɛ senyɔrɔ yɛrɛ la ni caman nɔ ye denmansaw de parce que depuis furu daminɛ furu bɛ kɛ nata minnu ye mɔgɔ ala ma mɔgɔw garisɛgɛ kɛ kelen ye e karisa furu la o cɛ ye mobili sa ye f'e cɛ ka mobili sa ye e cɛ b'a ka dabolo ɲini na o t'o bolo ne ko k'o ka mobili sa ye wa karisa muso ye bazɛrisi dɔ ye ordinateur ni don complet 120 ni 2000 fini de sɛbɛn e cɛ bɛ da su fɛ a tɛ sunɔgɔ i bolo nin san ye a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn o bɛ se ka kɛ kasara caman ye an kana an balimakɛw ani an den parce que a ma nɔgɔn quoi aw kana cɛw bila kojugu kɛ la an bɛrɛma minan kɔnɔ bi fɛn tɛ cɛ dɔ bolo mais sini dɔ bɛ k'a bolo bi wariba bɛ cɛ dɔ kun sini fɛn tɛ k'a bolo donc n'i furula cɛ ma n'i y'a sɔrɔ situation min na i ka a bɛrɛ bɛn ni o ye en même temps fana a caman bɛ kɛ sinamusoko de fana ye ni cɛ ko k'a bɛ muso wɛrɛ furu e b'a fɔ k'a tɛ furu e dun bɛ furu don min na Mali ye silamɛ jamana de a fɔra ko furu dagalen don muso ye cɛ ye fo muso 4 cɛ bɛ e furu don min na a y'a f'i ɲɛna ko n bɛ muso furu ka fara i kan i sɔn n'o ma n'i ma sɔn i b'i bɛn i b'a fɔ ka monogami fiyɛ i la monogami fiyɛ i la o y'aw kungo ye mais cɛ bɛ polygami fiyɛ e la ni cɛ ko k'a bɛ muso wɛrɛ furu e b'a essayer k'o empoisonner a ma nɔgɔn quoi ni ko in yɛrɛ de la an ka éducation yɛrɛ de jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ musow ka an ka éducation jateminɛ an yɛrɛ conseiller an k'an denw conseiller an ka exemple ɲuman d'u ma sinon vraiment ça fait très mal i bɛ fagali tɔgɔ cɛjugu dɔw ye i tɛ sunɔgɔ su fɛ yɛrɛ ni diyara ye Maimuna i gajigo an ka foli bi ye ayiwa an balimaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka an balimamuso mankan mɛn ale kɔni a ye kɔgɔ k'a n'a tɔ bɛɛ de la ka ingrédients ka jaba n'a tomatiw fara ɲɔgɔn kan a y'a fɔ cogo min na kuma ye o de ye bawo n'i ye kumamisɛnnin ninnu ni tiɲɛ ni karogɛlɛya ko ninnu jateminɛ ko misɛnmisɛnnin caman de sɔgɔbɛlen b'a kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali musow aw ka uniforme ko in dɛ k'aw ka sɔgɔma fini don ko ka dumunikɛyɔrɔ fini don wulafɛ kungoliyɔrɔ ko k'o fini don o bɛɛ wari bɛ taa bɔ mɔgɔ kun min ka sɔrɔ kalo kɔnɔ a tɛ 20,000 bɔ aw fana ka jisumanikaw koliji la walasa dɔ bɛ se ka bɔ kow la cogo min na sisan an bɛ an sɛgɛn nafiɲɛ sanganin kɔnɔ waati tɔ man jan bilen maa damadɔw bɛ yen an b'olu ta ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni jɛmukan ye k'a datugu. ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Alma ka segin kana aw ma an ka kumaso kɔnɔ an bɛ kuma di Mamadu Jakite ma Mamadu Jakite ale bɛ nɛgɛ kan. Allo an bɛ bisimila madame an bɛ foli kɛ ka lase an ka auditeurs bɛɛ ma ayiwa k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ foli diyara n ye ayiwa an kɔni an yɛrɛ ye jateminɛ mun kɛ sisan mara de ma labɔli kɛ et puis sisan furu a bɛɛ fɛn bɛ natala furu de ye ni nata ma fa dɔrɔn ko caman bɛ yen o bɛ bɔ furu kɔnɔ an yɛrɛ y'o de ye a ko kɔnɔ bon nata de fɛn bɛ ka sisan furu ko yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ o de nalen don ni nin bɛɛ ani mara
sisan denmansaw kan ka conseil mun di denw ma o t'o di y'a ye a furu caman sakun de ye nin ye ne tun bɛ fɛ ka nin de fɔ. Awɔ diyara n ye Mamadu an ka foli b'i ye kosɛbɛ. Samba Traoré ale fana bɛ nɛgɛ kan. Samba Traoré. Ne wula Mariam. Traoré. Amba. Awa bisimila kuma b'i bolo. An bɛ Ala tanu. D'accord. A ka bi baro kɔni baro ɲɛnamalenba kun don. N'i y'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ka passer n'i k'i b'a bɛɛ noter i bɛ moyen ɲɛnama d'a bɛɛ ma parce que a bɛɛ kuma barikama de fɔ a bɛɛ kuma nafama fɔ kuma minnu b'a la sɔnna ma sɔn wulibaliw de don. Donc ne kɔni tɛna dɔwɛrɛ kɛ dɔrɔn ka dɔɔni fara o ta kan. Ayiwa. O dɔɔni dɔ bɛ kɛ jumɛn i n'a fɔ garijɛgɛw bɔra k'a fɔ cogoya min na. Ni anw ka furu ninnu filɛ surtout i b'a sɔrɔ minnu b'a la ni fali bɛ k'u kɔnɔ bɛɛ bɔgɔ ka jogini bɛ k'u kɔnɔna na i b'a sɔrɔ furu caman ye furu minnu b'a la se tɛ cɛ ye kosɛbɛ bon e yɛrɛ dun bɔra k'a fɔ Mali musow u ka kungo a tɛ nɔgɔya a tɛna ban bancogo yɛrɛ t'a la fana yɛrɛ e cɛ bɛ boli la k'a bɛ dahirimɛ ɲini na sini tile fana sɔngɔ ɲini na e bɛ ka kungo dɔ posé a da la min ye 5000 kungo ye i b'a ye ko o to cɛ yɛrɛ hakili la cɛ yɛrɛ tɛna se ka lafiya parce que ale ma se ka du balo sigi sen kan fɔlɔ kuma tɛ ko e ka 5000 kun k'o ka ɲɛnabɔ donc n'o ma ɲɛnabɔ e fana tɛna se ka nisɔndiya cɛ kɔrɔ donc i b'a ye depuis ye a bɛ wuli bɛɛ kɛri ka kalan donc kɛri minnu b'a n'u ka kalan olu ta tuma minɛ man go donc o caman de bɛ na nin fɛn kan i b'a ye adamaden i dusu mana bɔ ka saga du la tiɲɛ a bɛ ka fɔ ko violence dɔw bɛ ka fɔ ko n t'a dɔn ko Malien bɛ se ka nin kɛ cogo min nin bɛ se ka cogo min na ne bolo balina ko tɛ i b'a dɔn adamaden n'i dusukun kalayara ka se degré dɔ la i bɛ fɛn dɔ kɛ i ɲinɛ ma kɔfɛ i bɛna dɔn a ko ja ko ne tun ye k'a tun man ka kɛ i y'a ye donc ka fara ne lamɔ min a kan ka taa fo du kɔnɔna na i n'a fɔ i ka auditrice dɔ bɔra k'a fɔ cogo min na anw fɛ lamɔ foyi foyi tɛ yen bilen denmisɛnnin dɔ mana ko ka kare kɔnɔ sisan a kɛra musoman a kɛra cɛman n'a y'a bugɔ dɔrɔn i b'a ye a n'a somɔgɔw de bɛ intervention kɛ au lieu u k'a fɔ ko a ɲɛna a ye bugɔ a ɲɛna somɔgɔw bɛna intervention de kɛ ne kama an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ polisi la. a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ polisi la tiɲɛ don. voilà donc fo lamɔ fana ka kɛ i ka intervention dɔ fana bɔra k'a fɔ bangebaaw aw bɛ image ɲuman min jira a den la den de kan ka t'o répéter den cɛman bɛ ten den musoman bɛ ten a ne fa tun bɛ ka n ba minɛ tan dɔ. donc ni e fana ye furu e kan k'i jija ka fa ka image dɔ répéter i ka foyer kɔnɔna na ne ba tun bɛ ka ne fa minɛ tan dɔ e fana b'i ja ni furu la e fana ka t'o image répéter i ka foyer kɔnɔna na donc k'a fɔ ko furu ye furu tɔgɔ tɛ furu ye fɛn belebeleba de ye na fɛn dɔ a bɛ sɛnɛ ka ji k'a kɔrɔ k'a lamɔ k'a den kari k'a dun ni an dɛsɛr'o la dɔrɔn donc toujours violence ne ma dan ye a la a bɛ taa fo dangɔni t'a la wala n b'o fɔ k'o de fɔ. ayiwa ni diyara n ye Sanba an ka foli b'i ye kosɛbɛ dan tɛ foli min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ a ko bɛɛ lajɛlen fura ye. amiina. ka tɛmɛ ni kuma ye sisan an bɛ an ka mɔgɔ laban ta. allo Jɛnɛba Lɔbɔ awa an bɛ kuma laban d'ale ma awa ka ɲininkali laban di ma joona i ka sɔrɔ ka kuma datugu aw ka ni barosigi min bɛna kɛ décembre kalo tile 5 yala ka i marabolo ɲɛmɔgɔw olu lakodɔnnen don a la wa olu ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye aw ka kuma kɔnɔ. très bien u bɛɛ lajɛlen ladɔnnen b'a la ni Ala ni kira sɔnna ma n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ conseil de cercle sali belebeleba in kɔnɔ cɛ b'i fɛ la fɔ muso b'i fɛ la fɔ mun yɛrɛ bɛ an intéressé na an bɛnna mun kan parce que témoignage bɛ k'a la o témoignage bɛ k'a la mɔgɔ minnu ye degun sɔrɔ très bien minnu ye degun sɔrɔ olu fana bɛ u fana b'u exprimer donc an bɛ recommandation kɛ n'an ye recommandation kɛ n'an bɛnna mun kan an b'o kɛ gafe ye k'o fana bila awɔ k'o fana bila ka na faamaw fɛ yen nɔ pour que ɲa bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na sinon vraiment a ko kɛ bɛ degun ye dɛ a ko kɛ bɛ degun ye mais ne yɛrɛ bɛ fɛ ka mun fɔ n tɛ fɛ ɲɔgɔn sɔsɔli ma ɲi débat in na a kɛra cogoya musow ye uniforme ko kuma mun fɔ musow ka nin uniforme damatɛmɛ wale mun bɛ Mali kɔnɔ walayi cɛ si tɛ se k'i jɔ n'a ye cɛ si tɛ se k'i jɔ ni nin uniforme ko ye n'Ala sɔnna an bɛn'o kɛ baro sigi wɛrɛ ye an bɛn'o fana kɛ débat ye cɛ tɛ se k'i jɔ n'o ye o parce que muso ayiwa Maimuna Gajigo an bɛ kuma laban d'ale ma ka sɔrɔ k'an ka kɛnɛ datugu n'a tulo b'an na. Allo Maimuna Gajigo. Allo Maimuna ni tulo b'an na. Awɔ n tulo b'aw la. Ayiwa kuma laban jumɛn b'i bolo ka da nin kan waati sera. Voilà kuma laban min bɛ ne bolo
vraiment an balimamusow an ka jateminɛ an k'an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an ka hinɛ an balimakɛw la walasa ni dantɛmɛ wale caman bɛ a bɛ dabila an ka tila k'a fɔ cɛw fana ɲɛna n'i bɛ muso furu n'i y'a dɔn i bɛ dan muso kelen ma a fɔ ko monogami n'i y'a dɔn i bɛ fila ta fɔ polygami ni min donn'o la n'o ye min sɔrɔ la o y'o nɔ ye vraiment ala ka muɲu ni sabali di musow ma ala ka hakili ɲuman di cɛw ma ala k'an kisi violence faite aux femmes ala ka a ban mali kɔnɔ ami ala ka dugawu minɛ an balimaw an ye min sɔrɔ ka di aw ma an b'a fɔ jɛmukan ta ko 400 ani 60 kɛnɛ ka o de tun ye nin ye ka foli belebele kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka fɔ bi jɛmukan a labɛnna Sekaw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ aw ka kuma barani dɛmune kun don Mariam Tarawele la sibiri don ni ala y'o yira aw ni anw na an na baro wɛrɛ sigi an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ k'o walawala ka se ka aw kunnafoni nin tun ye Mariam Tarawele kumakan ye aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ